an labo an folni tanbe aw bela jele atlube radio rampart de mankana wa audio do fana ka radio rampart sugandi wala sa kaseka aw kuna foni ni aw ka kuna foni di kene ni o osile abakuba wala bi ananda domina oye awado kabri mekalo tlemganturu kafoko yelema dura mali fanga kola president mutumbe bandao ani premier ministre sorasu koni olu omina katano kati ko olaja kwa kafoko uyoka uyobla ordre de prérogative ko tunye fem kalfa makuyo omina ala o démissionnera au coffre cour constitutionnel awado kafoko o yafa ko Assimi Goïta colonel Assimi Goïta koni ko obesaka ke demana nyamoye ko obesaka transition president norobla aywa o kabru o ko krafo kata sebi anya kafoko communiquer ko chaman kera communiquer parti politique ou regroupement olu chaman yu kan sogoya ira bire sidao olu kon me noanya la bi mali kunkan ko ka munu bena bo o kunkan ko la nin ko mufleka ke niye o bena mu ke transition to abena jinjawa atinda jinjawa akobena ke todi kuna fondira o bambulo ko no ubunu udado akola wala sa kase ko baroka awi anyi wela se mo flama mo fala o Salif Jara o mali actu nyamo bae Salif ini nyotma ma ambe foli la se radio rampart la me baga bela jelema ani ki yere fo ani ka équipe technique amba be fo o jarawni mo flana o Ibrahim Jawara ale ya on yira baraka nyoya Ibrahim Jawara ini nyotma marhaba sele iran nyatma somo baste smola ko baste wa amba amba ira la mola ka fo ne krafe o be Ali Badara Keita bolo micro be ne Abdurrahman Sissoko bolo awre ba do ne kuma kan fe bi ka fo ko an du suku kan kamene do kosobe saya o gosi ke an kuna fondi la ka so bala an balma muso an baraka nyogo no o ye kuna foni web we kuna foni TV o nyamo ba togola hawa simega ala ko ne ka kalfamina ala bi ambe tashi blake ay émission bantolam émission Tunkeli Ratunga Gal Amabinga, ni émission Kelle, c'est une façon pour nous de lui rendre hommage. Tsogore faut être en boulot, Katashi Black, Kanyasama, ni Kunafone, Dilite, Sabla, Oya, Onka Bare, Alsa, au danser, au radio Mandi Sanfe, radio Rampart. Ambeta, Anga Dado, Anga Barula, Salif, Anya Kafoko, Neska Kantoni Kafoko, Malikoni, développement vrai de notre transition, Assimi Goïta, Anatonio, Ulukoni, Uyu Sendo, Fangala Tunika, Fangamutumbeno, Kafoko, parce que au lieu de Bandauta, Anga Fafotola, tu es fangam kalfa bando ba ku asama ka ba kamna ka amnala noko eto sigile menoe wa neto sigile menoe mu de kra kessa bon c'est ça niko na ne ku sigile ntenini pour moi ko kon me seka gelea abiseka gelea faut ka évoluer chuga wera mais faut ka tasser ka faut ko ta président mi transition président anaka premier ministre ka tolu mine Koulou Mara Kati, il faut que démissionner en vide constitutionnel. Cour constitutionnel a décret arrêté que vice-président nommé ne peut sigler bon na famille à la fin malais chama pour sigler en on sigler nonimi en même don gouvernement il est mal que gouvernement na ou il est mal pratiquement aucun kera kapa mais n'inkoina n'emi famille il y a ka fo ko be anga fɛn dɔ fɔ ɲɔgɔn ye o ye ka fɔ nin ko in an y'a ye ka fɔ Mali tɛ quoi Mali ko tɛ fɛn caman bɛ ka fɔ Mali ko tɛ c'est parce que mɔgɔ fila bɛ yen olu de ma don gouvernement na ni nin ko in kɛra sinon est ce que n'olu kun donna nin ko in a tun bɛ kɛ nin cogo la wa o ye ɲininkali wɛrɛ ye o mɔgɔ fila o ye jɔn ye ministre de la sécurité ani ministre de la défense n'olu ye Assimi Goïta ale ni minnu jɛra ka 18 août ko in kɛ donc n'o maa fila o ye donc mais an y'a ye ko tɛmɛnen kɔfɛ fɛn caman wɛrɛ nana fɔ dɔw b'a la dɔw bɛ fɛ ka na ni Russie ye dɔw b'a la dɔw bɛ fɛ ka na ni France ye donc kuma caman bɛ ka fɔ yasa ka maaw bila fili kɔnɔ yasa ka maaw la ɲina essentiel kɔ bon ne bolo ne ka faamuyali la o tɛ ko kun ye min ye n ye min fɔ nin ye sisan ne ka faamuyali la o de ye ko kun ye bon bi min kɛlen filɛ nin ye sisan mun bɛ se ka kɛ min bɛ se ka kɛ sisan o ye déjà bɛɛ bɛ ka ɲɛ jɔlen don CEDEAO de la parce que bi CEDEAO kan ka lasigiba kɛ Mali kunko kan donc o lasigi la wele yɛrɛ kun bila la an ka vice président ma n'o ye Assimi Goïta ye ni yanni wagati cɛ n'ale kɛra président ye cour constitutionnelle ka arrêté fɛ donc wele bilala ale ma donc an bɛ wagati min na ale yɛrɛ bɛ Akara yen nɔ donc a bɛna sommet in participer an bɛ se ka se sommet an da don sommet mun bɛ se ka bɔ sommet na Jalo cɛ an bɛ taa Jawara fan fɛ Jawara bandaw ka walan sembeli ou bandaw diakwali ka walan sembe parce que an ga fo afotugo la mokta wan diakwali ka walan sembe nuko mun nana ni oye est-ce que antu manga fere soro wala sa ko kumbe wa
bon an bɛ ala fo k'ala barikada an bɛ nɛma ɲini ala fɛ a ka n'an kisi ɲini ala fɛ a k'a kɛ an ka cidenba kan ka radio Rampart lamɛnbaa bɛɛ fo ne tun sigilen bɛ ni a mɛnna sabu ne hakili b'a la Wage bɔlen Gana ka na u ye conférence de presse dɔ kɛ Kati ne ye question dɔ poser u kunna question in digira Wage la a don kosɛbɛ colonel Wage a digira la kosɛbɛ parce que coup d'état kɛra don min na n'u ye communiqué kɛ n'i ye communiqué in lamɛn ka n'u ka waleyaw lajɛ i b'a dɔn k'u ye guta ne y'a fɔ n ye sɛbɛnni dɔw kɛ n ko ninnu tɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la tuguni olu tɛ Mali kumabɔ kɛlɛ kɛ c'est fini u ye guta fanga na fɔlɔ la u tun bɛ fɛ ka kɛ président de ye wulikajɔ de kɛra CEDEAO fɛ k'a fɔ k'u tɛ kɛ président ye u nana baratu cogo dɔ la ka militaire kɔrɔ dɔ ta ka na n'o ye munna poste vice président créera mun na o sababu dɔ de b'a la ko in ye taɲini dɔrɔn de ye o u nana u ye guta fanga na u bɛ ka fanga mɔnɛ bɔ bi mais u k'a dɔn k'u ta tɛ Mali ye n'i ye ko in jateminɛ dɔwɛrɛ tɛ o taɲini kelen in dɔrɔn de don o dɔrɔn crime saba de b'a kɔnɔ fɔlɔ complot contre l'État fɔlɔ ka État ka institution déstabiliser fila ka coup d'état kɛ jamanakuntigi la saba nin bɛɛ crime ye hali n'u kɛra cɛkɔrɔnin ye a kiiri bɛ wuli nɔfɛ a tɛ to yen ko in dabɔra kama di n'i ye Asimi ka kuma lamɛn ani an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ni laadamɔgɔw ye ɲɔgɔn ye n'i ye kuma in lamɛn an da dɔw la non i bɛ yɛlɛ de quoi i bɛ yɛlɛ parce que min bɔra ka kuma tɔgɔ la k'a fɔ ko ninnu minɛkun kɛra min ye ko ka bɔ baara la i b'i yɛrɛ ɲininka quoi an bɛ jamana sugu jumɛn de kɔnɔna na dɔwɛrɛ tɛ mɔgɔ minnu tun bɛ place la n'o ye colonel fila ninnu ye olu bɔlen place la a ka kuma na ko bɛna kɛ sababu ye ka mugu ci o tuma n'olu bɔra Mali kɔnɔ don min na o Mali ko bannen yan dɛ Mali ka bon n'o ye dɛ mais dɔwɛrɛ tɛ o dɔrɔn de don ne tun sigilen bɛ ni nin ye ne tun b'a dɔn sababu dɔw kɔni mɛna na pour que ka bandaw bɔ a jɔyɔrɔ la olu yɛrɛ ka jɔyɔrɔ in ta ayiwa Salif olu kɔni a y'a fɔ ko bandaw bɛ bɔ a jɔyɔrɔ sababu dɔ la olu kɔni u bɛ jɔyɔrɔ in ta bi mais Salif est-ce que o sera ɲɛ aujourd'hui 18 mois min tun bɛ ka fɔ transition ko la est-ce que aujourd'hui siran t'an na n'o o bɛ se ka waleya cogo min na sabula n'i y'u ka communiqué jateminɛ a y'a fɔ Komana Babasi ye communiqué mun kɛ a don a ye communiqué mun kalan télé la a don a ko les élections se tiendront courant 2018 et février 2022 et courant 2022 et février 2022 il y a une nuance la nuance elle est très importante est-ce que comme disent les Belges est-ce que u t'a fɛ ka taa n'a ye glissement na bon an kɔni sisan o dɔrɔn de option kelen ninnu bɛ ka min proposer an ye parce que déjà kow bɛ na dɔɔni dɔɔni donc u ka communication na i b'a jateminɛ k'a ye u tɛ ka février fɔ bilen mais u bɛ ka année 2021 fɔ 22 fɔ donc o bɛɛ ye o ye ka an lasɔmi dɔɔni fɔlɔ ka déjà u bɛ ka u fana bɛ attente de la u bɛ k'a lajɛ communauté internationale bɛ na réagir cogo min na avant que u k'u ka intention réelle fɔ sinon ce qui est sûr ni hali 2022 ko min bɛ ka fɔ an bɛ sira min kan ni fɛɛrɛ ma kɛ ni jɔmakun ɲɛ hali 2022 élection kɛli o bɛ filan na. ayiwa Jawara Asimi kɔni ye fanga ta sisan mais an bɛ se k'an sigi ni mun ye sisan. bon an bɛ se k'an sigi ni min ye peuple de bɛ wuli k'a ka destin ta. cogo jumɛn na. oui parce que nin fɛn ninnu tɛ bɔ fanga la. e b'a fɛ k'a fɔ ne ɲɛna minnu dɔw bɛ k'a fɔ bi k'a fɔ ko on va directement vers la dictature ko c'est de cela qu'il s'agit e fana hakilina t'aw ye. oui mais ninnu bɛ yɔrɔ min na bi politique mɔgɔw y'o olu bɛ fanga ko kɛlɛ de la olu bɛ fanga ɲini de la. société civile de bɛ wuli k'i jɔ. parce que on a compris que dɔw bɛ wuli tilegan dere fɛ ka raccourci kɛ dɔrɔn k'i sigi ka jala suma ka da i yɛrɛ kun an bɛ san 100 kɛ tan nin tɛ ban. non n tɛ se ka ban jamana kɔnɔ o. mais ni nin ma ban o kɔrɔ ko ɲɛta jamana ye. bon ɲɛta tɛ jamana kɔnɔ o ko tiɲɛ o di. parce que tant que il y a une instabilité au niveau des institutions ɲɛta jamana tu as vu que nin dɔgɔkun in fana kɔnɔ baara foyi tɛ kɛ Mali kɔnɔ. non il faut que armée yɛrɛ de ka bali Sisoko armée ka fanga ta k'o ka to armée. mais nin tɛ se n'o ye jamana ye o jamana minnu puissant Amérique ni fɛnw armée puissant ne tɛ n'anw armée siɲɛ mun na tɛ wuli dɔrɔn ka taa président minɛ. Mali y'a dama jamana ye yan. il faut que an ka bɔ o ko in de kɔnɔ quoi. Trump kɔni ka mankan ye mais an ma. voilà kira la. Comment Mali y'a dama jamana de dugukolo sanfɛ yan. o cogo tɛ quoi wuli dɔrɔn ko e bɛ marifa b'i bolo kana dɔrɔn kana président minɛ dɔrɔn o dugusajɛ ka kɛ président ye. c'est pas ni c'est facile quoi. c'est trop facile quoi en plus i b'o président kɛ ni avec quelle légitimité e bɛ kuma jɔn tɔgɔ la. ayiwa e ka ko kɛcogo lajɛ aw de y'aw kali jamana ye drapeau la k'a bɛ jamana kunmabɔ. o y'o fɔ.
kalikan bɛ janfara bi cogo jumɛn na oui mais ni ne fɔr'u ye yan n ko k'u ye coup d'état ye ko parce que Assimi ye min fɔ a ka kuma la hali nin bɛ don a kɔnɔ à l'époque ko ils ont choisi entre le chaos et la stabilité ko olu ye stabilité ta mais chaos tɛ yen u bɛ ka cɛkɔrɔba parce que cɛkɔrɔba il est en position de faiblesse aujourd'hui a tɛ ka kuma u bɛ k'a tɔgɔ tiɲɛ dɔw ko n'o a tun bɛ ka jamana secret de défense de feere faransi ma u t'a to an ka dɔn mɛn wa. non franchement il faut que u ka to an ka dɔn mɛn an ka b'o ko in kɔnɔ. o ye kalo kan de ye mɔgɔw da olu de taara nɔfɛ ne tun t'a dɔn olu de b'a dɔn est-ce que y'a faamu aw nana n'a ye aw ko ladiri mɔgɔ don ani minnu ye baara kɛ u bɛɛ y'a seereya ko maa ɲɛnama don maliyɛnw sɔnn'a ma aw y'o sigi effectivement la moindre des choses n'a y'aw ka ko kɛ a ye cɛkɔrɔba to a danbe kɔnɔ kuma minnu bɛ ka fɔ quoi nin kuma yɛrɛ hakilima kuma yɛrɛ tɛ quoi bon u bɛ ka maliyɛnw bila fili kɔnɔ ni ko minnu ye a taara u y'an feere faransi ma u y'an kɛ tan Russie de bɛ fɛ ka na accord de bɛ na kɛ tan est-ce que olu bɛ Russie dɔ ka tɛ ban dɔ kan n ko ban dɔ y'a kalan kɛ Russie de ni Russie ko don Russie ko ni faransi ko tɛ an dun bɛ Assimi dɔn Assimi ko foyi ma tɛ ka mɔgɔ minnu tɛ les esprits faibles bɛrɛ kɛ ka olu kunkolo ɲagami Russie ko ni faransi ko tɛ nin na le Mali est un état souverain Mali bɛ se ka partenariat kɛ ni jamana o jamana y'a ja u bɛ ka hali accord min fɔ accord de fɛn min fɔ accord militaire min fɔ o b'a ni Russie cɛ kabini 2019 donc u bɛ ka mɔgɔw lafili de ka mɔgɔw lafili wa kuma minnu bɛ ka fɔ ni cɛkɔrɔba fila in ma c'est vrai mɔgɔ n t'a dɔn n bɛna min fɔ i b'i bolo bɔ kunatɔ bolo ka sɔrɔ i m'a daraki franchement u kana mɔgɔw lanɔgɔ parce que kuma ye a bɛ to yen de i mɔdenw i fu fa fu kuma o kuma mana f'i ma bi fo ka taa fɔ min kɛra a bɛ se ka don i bɔnna dɔ ça c'est sûr cɛkɔrɔba ninnu fila u bɛ position de faiblesse de la bi u tɛ se ka kuma u bɛ ka nkalon de da u la bandaw nalen bandaw ko faransi ka na opération si kɛ Mali dugukolo sanfɛ ka sɔrɔ armée malienne t'a kalama a ma kɛ yan n'a sɔrɔ k'o bɛ faransi ka jɔ la a b'o fɔ wa Jean-Yves Le Drian nalen ani Muktar Wane ye rencontre kɛ a nana i cɔn k'i jɔ ko fo ka accord mise en œuvre kɛ Muktar Wane ye mun fɔ a ɲɛna maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan ka dialogue national inclusif min fɔ o jaabi ye min fɔ olu bɛ u wasa don o la a ma kɛ dimi ye Jean-Yves Le Drian ma taa n'a dimi ye faransi ya min ye kuma ye dɔrɔn u nana u ye cɛkɔrɔba minɛ parce que olu tun bɛ fɛ ko in ka kɛ cogoya min na a ma kɛ ten ko in tiɲɛ ye nin de ye mais u bɛ ka min yɛrɛ fɔ ka fara o fana kan ko cɛkɔrɔba tun bɛ ka bɔ charte kɔnɔna na ni ji bɛ ka girin ni charte ye o tɛ constitution yan olu ma t'u pan k'u jɔ constitution sanfɛ yan coup d'état ye mun ye imprescriptible l'article 121 ko yafa tɛ se ka k'a ma fiyewu n'i ye jateminɛ kɛ ale bɛ transition in kɔnɔna na charte ye mun d'ale ma la question de sécurité et de défense kalo 6 farabukaw minɛnen bɛ ka datugu da la ale yɛrɛ ka taa n'a ka commando marifa ye ka t'i munumunu ka tila ka tɛmɛ ka na ka farabukaw to yen nɔ il a fallu que au conseil islamique de ka taa fɔ ka bɛn kɛ marifatigiw ni dugu sigibagaw ni ɲɔgɔn cɛ ale ma boli a ka responsabilité kɔrɔ kelen o faransi kelen min tɔgɔ b'u da kɔnɔ faransi to sanfɛ ka gosili kɛ bunti manazikɛlaw jamana kɔnɔden gansanw k'u gosi k'u faga Mali fɛn m'a fɔ Mali fanga m'a fɔ ko olu ye opération conjointe kɛ avec la France yan k'u ye terroristes de gosi yan mais Sadio Kamara bɛ jɔn ka mara kɔnɔ ale ka mara tɛ yan hali sini u sera ka bɔ ka yafa deli maliyɛnw fɛ wa minnu sara u ko k'u ye enquête dayɛlɛ ma enquête datugu ne fɔlɔ enquête ma bɔ ka jira k'a fɔ ko terroristes tɛ ko ministre m'a kɛ wa donc ça veut dire que Assimi de dɛsɛra a ka baara yɛrɛ kɔrɔ fɔlɔ ni mɔgɔ kan ka bɔ yen Assimi de tun kan ka bɔ yen mais ne bɛ min f'i ɲɛna politique mɔgɔ tɛ se ka nin kɛlɛ kɛ dɛ jamana kɔnɔdenw de bɛ bɔ politique mɔgɔ fɔra jamana kɔnɔdenw ye non olu bɛ fanga ɲini de la sa bɛɛ b'i ka position de garder o baraji wɛrɛ bɛ politique la ni fanga tɛ yan mais o fana ye jamana kɔnɔdenw n b'a fɛ k'o fara kan de oui ne bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna minnu bɛɛ ye k'u da tɛ politique ko kuma na minnu ta ye jamana ko ye il va falloir bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi mais an bɛ wuli ka mun de kɛ an bɛ wuli ka min kɛ plus jamais ça c'est-à-dire mais ka wuli ka raccourci kɛ tileganten de fɛ ka fanga k'i ta ye mais mɔgɔ fɔlɔ y'a kɛ Sanogo y'a kɛ 2012 mais Sanogo ma kisi o tɛgɛrɛ fɔra o ma mais Sanogo ma kisi o bali ko mɔgɔ wɛrɛ t'a kɛ mais min f'i ɲɛna hali sini Sanogo ma kisi kiri ma o maliyɛnw de bɛ se k'o kiri bɔ o hali sini Sanogo nɔ bɛ se ka minɛ parce que jamana sariya sunba de ko fo lahara i tɛ to yen
Mais Salif, est-ce que Jamanadenw ma applaudi parce que quand tu parles de l'armée, est-ce que ni armée fodro malano abanga fi patriotique des fois ni armée fodra fa na col de jamana kanum bolu de la jamana et on le jamana fait. Est-ce que aujourd'hui on n'a pas accepté? Est-ce qu'aujourd'hui, un comportement de Mato sur la soupe Fangata, tu as vu que Bandao, au début, tout le monde dit que c'était bien. Il a fallu que l'armée lui dise que c'est comme ça et que la communication devient un sens. Il a comment à nous damé, à quoi à nous damé, à quoi à Bourdia Dongodo. Nebolo, Kafoko, Jamanadeon Sonama, ou te. Mais Jamanadeon ta kalama de minisena. Parce que déjà, il y a Kafo et information méga manipulée. Information méga manipulée. Maintenant, on parle même pas de coup d'état. À quel il n'a pas français ni Russie ou quel est de Mali là non. Alors que ante français ni Russie ou quel est la Mali là non. C'est pas parce que Jamanadeon a accepté. Donc oui la mo yo courage soro ka wuli ka a dénoncer ka faut ka boli ou boloda kata boli ka na soro ou balla a boli la ou be al na soro a boli jama matia mais mo ko ne hakil na soro ali odongo kunu nyebe feno la communiqué do la ambalamso adam fla ale kuma fa mais ni reso détermina adam diko ambalamso adam diko utika ko dokal daka oui parce que obe fa il va fait débat est niveau kodi il va ka fo Adam Beka kuma mi fo Adam Beka jamana ko kuma de fo mais ni ya ye ka fo mogo mi ni warning do dira o tigi kana wuli kana mogo Beka jamana ko kuma fo ko fana banemi i ba ye ka fo au côté niveau au débat niveau kelenye parce que ni be na manye meka jamana ko kuma de fo nya fo ngoni mai parce que sharia a fo ta ko coup d'état kana ke o de mai ni ere fe kana kele politique siraka ibe nani argument les politique siraka k'a fɔ i ye nin min fɔ tiɲɛ tɛ a man ɲi ou bien nin de ka ɲi a bɛ kɛ tan mais ni e y'o bɛɛ to yen ka na ne yɛrɛ bakun ta i y'a kɛ tan i finnen don i jɛlen don ou bien i y'a kɛ tan donc o ye e ka hakili dɔgɔya de ye o ye e ka faamuyalibaliya de ye donc an b'a ye k'a fɔ jamanaden fanba olu bɛ fili de kɔnɔ jamanaden fanba olu tɛ ka kibaruya jɛlen sɔrɔ nin ko kan parce que n'i ye mɔgɔ caman ɲininka hali n'i y'a ye mɔgɔw bɛ bɔ ka taa marché ko Russie ka na c'est parce que a fɔr'u ye de ko mɔgɔ dɔw de bɛ fɛ ka Russie nali bali an ka jamana la i n'a fɔ olu bɛ fɛ an ka to Faransi bolo jɔnya la k'a sɔrɔ o tɛ information jɛlen ye o tɛ information ɲuman ye. Ça veut dire que manipulation Jawara ma ka ɲininkali mun k'i kun i da tura k'a fɔ ko Assimi ye force vive la fara ɲɔgɔn kan kuma fɛ ko n'i y'a kuma la ko makaritɔ kuma don nka a ye kuma dɔ fɔ a kɔnɔ a ko fila don so an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ Mali bɔ ɲɔgɔn la soit an bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ Mali bɛ turon duguba kɔnɔ a y'an bɛɛ lajɛlen wele ko Maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka se k'ale dɛmɛ ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ e fɛ a bɛ se k'o dɛmɛ sɔrɔ an bolo wa. Non dɛmɛ jɛlen tɛ o parce que dɛmɛ tɛ se ka kɛ nkalon kan o a bɛ k'o min fɔ ko an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan mais olu bɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ de la o ale ka kuma in y'a jɛya bɛɛ ye ko jɔyɔrɔ ko kɛlɛ de do kuma fɛn o fɛn bɛ ka fɔ d'après les Wolof c'est dit nangam a ye min fɔ a jɛlen do minnu ye coup d'état kɛ Ibrahim Boubacar Keïta la olu bɔlen gouvernement na a tun bɛna kɛ sababu ye ka marifa ci lana jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ mais o tɛ Maliko ye tuguni bɛɛ y'a faamu o diyara bɛɛ ye Maliko kuma tɛ yen maintenant o bɛ jeu de la sisan jeu ye mun ye k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye accord signé accord de défense signé u ni Russie cɛ. ayi o m'o signé o y'o sɔrɔ yen. bon maintenant. ah non o tɛ don an kun na dɛ. bon maintenant n tɛ n balimakɛ y'a fɔ Russie ko ni Maliko Russie ko ni Faransi ko kuma tɛ yan o ye acte dɔ de kɛ o acte in de man ka to yen ko jamana kɔnɔdenw ka wuli ka jɔ u bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la u ka wuli ka jɔ olu de ye jamana janfa o. sisan a ye bɛ k'ale o politicien minnu fɔ n'olu bɛ girin na fanga nɔfɛ tant que a bɛ nin cogo in na ni mɔgɔ taara nin cogo la ni i ma kuta kɛ cogo di. n bɛna min f'i ɲɛna politiciens ta ye min ye hali ni gouvernement nata la dɔw bɛ place ɲini na o dɔw b'a fɛ ka sɔrɔ a kɔnɔ. nka caman ye fɛn yira communiqué k'a fɔ k'u ma jɛn k'u condamné. n ka cɛ communiqué kɔfɛ n'u welela o bɛ dɔw caman bɛ na o. a bɛ gɛlɛya ɲininkali bɛ kɛ. mais pour que ka kuma kun cɛ. billahi an bɛ ni popapo min na i sigi i b'a fɔ ala ka sini kɛnɛ d'a ma u ye min kɛ bandaw la n'u ma kɛ sogɛli ninnu na i k'a fɔ ma tu n'u ma to u ka dabada kan walahi u b'a k'u la. n bɛ fɛ ka min fara Jawara ka kuma kan o ye k'a fɔ bi an y'a ye an ka vice président kɔrɔ ale bɔra k'a fɔ ko Maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an mago bɛ Maliyɛn bɛɛ la bi de o bɛ fɔ. bi de ale y'o fɔ. bi de y'a fɔ. bi de a y'o fɔ. sinon u ye coup d'état kɛ don min na Maliyɛnw tun bɛ k'o kɔnɔ o don de.
18 août i bɛ ka taara min na dɛ ni M5 ye siban kɛlɛ kɛ ka bɔli kɛ fo ka fagali ka kɛ fɛn bɛɛ ka kɛ 9 mois avant maliyɛnw mago tun bɛ nin kuma in na o wagati de a k'a fɔ ko maliyɛnw de kan ka fara ɲɔgɔn kan faso ka jɔ mais bi de a bɛ nin fɔ munna bi a b'a fɔ c'est parce que bi a y'a ye k'a fɔ légitimité tɛ olu la bilen ni olu bɛna fanga mara n'o ye f'u ka jamatigilaka dɔw ɲini k'olu far'u yɛrɛ ka o légitimité ka da o kan o de la hali n'i y'a ye a bɛ fɔ ko premier ministre bɛ di M5 ma dɛ o dɔrɔn de don c'est pour avoir une légitimité d'exercer le pouvoir. Ayiwa bon yan an ka bɔ nin kɔnɔ an ka n'o M5 ko in na a ko premier ministre bɛ di M5 ma ni salle kɔnɔna jateminɛ mɔgɔ dɔw y'u ka désapprobation na mɔgɔ dɔw y'a yɛrɛ k'a ma jugu ye est-ce que déjà hali ni ye M5 di ni ye premier ministre di M5 ma est-ce que déjà y a pas une frange de la population mɔgɔ dɔw tɛ ni i kɔ don o ko la wa o t'an seginnen an tun bɛ position kɔrɔ min na wa Jawara. Siso duniya bɛɛ ne ma Mali ɲɔgɔn jamana ye ɲɛna parce que jamana ko kelen no bɛɛ de bɛ ta ɲinina dabiri ni min bɛ ta sɔrɔ don min na tout est bon ni min ta datugula a bɛ wuli ka fan bɛɛ kɛ sɔni makɔrɔni n'i ye ko in yɛrɛ lajɛ an ka segin dɔɔni ma ɲi kɛlɛ in sen fɛ mun de tun bɛ ka fɔ kɛlɛ jumɛn 2020 M5 ka kɛlɛ sen fɛ a tun bɛ ka fɔ de ko état ka train de vie ka bon ko ka réduit a fɔra ko institution dɔw bɛ yen ko nafa t'u la. o mais constitution yɛlɛma de b'o kɛ dɛ. non n bɛna sa bon constitution yɛlɛma k'o kɛ mais ka taa dɔ fara kan dun. dɔ farala kan o ma. dɔ ma fara état ka train de vie kan bi yan. avec la création de la vice-présidence. de la vice-présidence o bɛ constitution kɔnɔ wa. o t'a kɔnɔ. a ma ka cabinet ma d'a ma wa. o kɛra. ale ye dɔ fara Isa ka musaka di kawo b'a ye dɔ bɔ a la. a ye dɔ fara kan. mais aujourd'hui n'i y'a lajɛ M5 wajibi u bɛ na n'a ye de o. parce que M5 ye kɛlɛbolo de da o kabiri don min na M5 ko ni seli tɛmɛna k'olu bɛna wuli ka jɔ kɛ ko ni sunkalo banna u bɛna wuli ka jɔ kɛ o kama u fana wulila ka se M5 ma parce que u b'a dɔn bi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ u dɛsɛra o min ye lakana ko ye bi i bɛ se k'a fɔ k'i ta bɛ sɔrɔsiw i ka musaka bɛ sɔrɔsiw bolo u b'a d'i ma mais bɛɛ b'a dɔn bi ko lakana ko mɔgɔw tun hakili la k'a bɛ kɛ cogoya min na a ma kɛ ten bɛɛ b'a dɔn et pourtant sɔrɔsiw de bɛ yen fanga na bi. sinon M5 ka conférence laban min kɛra f'u ka avocat kumana u ka plainte kan CNT la kɛra maison de la presse la M5 ye min fɔ conférence don ko 18 août coup d'état kɛlen ko nunu olu ni nunu ka ɲɔgɔn rencontre kɛlen ko Mali ko kuma ma fɔ o kɛnɛ kan o rencontre kɛnɛ kan ko poste ko kuma de fɔ M5 da de c'est ça maison de la presse ko Mali ko kuma ma kɛ dɛ ko poste ko kuma de kɛra ko wa ko nin ye o y'a sɔrɔ nin ma kɛ bandaw la dɛ ko nin ye nin nunu kan ka kɛlɛ de fɛn in ka redresser mais bi n'o M5 n'o fana content na n'o sɔnna n'o y'a ka fɛn bɛɛ bila ka taa tugu nin ko kɔ nin cogo in na tan tɔ bon l'histoire est là an bɛ k'olu ka 10 points kɔni ko o exigence k'u y'o di halisa o ma o dun 10 points exigence la CNT tili ko b'o kɔnɔ est ce que n'an cir'o la est ce que an tɛna glisser n bɛ segin n ka kuma kan transition a tɛna tɛmɛ. non CNT o diyara sa ne hakili la vice président y'a jira k'a fɔ CNT tɛna se ka ci comme u y'a fɔ cogoya min na o tɛna se ka kɛ i n'a fɔ comme u y'a fɔ cogoya min na mais en réalité a bɛ mɔgɔ siran a b'a jira mɔgɔ la k'a fɔ ni jamana ko tɛ quoi poste ko de don parce que un président d'un parti politique élection masurunya la bɛɛ bɛ k'i labɛn waati min na ne nana nata premier ministre ya poste nɔfɛ i dun b'a dɔn i tɛ n'i présenter o élection nata la o b'a jira k'a fɔ vraiment e kɔni i bɛ ka musaka yɔrɔ de ɲini i t'a kɛ dɔwɛrɛ poste ko de don. wajibi tɛ fɛ misali ɲininkali ye min ye sisan o ye CEDEAO kɔni ale ka kan ka réunion kɛ tout de suite Mali situation kan vice président bon invitation bɛ caman tuma il était vice président maintenant hali ni après cour constitutionnelle y'a kɛ président ye maintenant au cour constitutionnelle ka arrêt fana il y a beaucoup de questions o bɛ poser o la on sait quand même que ni juge constitutionnel kumana k'a fɔ ko recours wɛrɛ t'o kɔfɛ mais an ka hakilinaw kɔni b'an na o tɛ juge constitutionnel tɛ k'an bali k'an t'an ka hakilinaw kɔni fɔ mais ne tɛna polémique kɛ autour de l'arrêt parce que ça c'est également un autre débat mais n bɛ ɲininkali mun kɛra o ye CEDEAO ka rencontre bi ne ko an bɛ se k'an sigi ni mun ye est ce que CEDEAO bɛna fɔ ko à partir d'aujourd'hui ko bɛna ɲɛngi wala u bɛna exigence wɛrɛw de fɔ an bɛ n'o fana bricoler tuguni. bon déjà n'i ye ko in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ u kɔnna ka CEDEAO kumadaw u kɔnna k'olu u gɛrɛla olu la déjà i b'a ye k'a fɔ u ni M5 pratiquement bi u kɛra kelen o ye kelen filanan cour constitutionnelle en attendant le duel filanan cour constitutionnelle ye arrêté ta donc o bɛ CEDEAO kumada bali bon nin ko in na sisan an bɛ se k'an sigi ni min ye k'a fɔ ko CEDEAO bɛna sanction ta i n'a fɔ ka frontière fermer ka fɛnw kɛ
mandat la n'o bɛ na kɛ mais an bɛ se k'an sigili mun ye soit CEDEAO b'a exiger ko premier ministre plein pouvoir ka kɛ fanga mara ni marabolo bɛɛ ka di premier ministre dɔ ma soit u k'o bila sen kan soit CEDEAO b'a fɔ bon premier nin ka to président la premier ministre dɔ ka sigi min na ni parti politique bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn politique mɔgɔ bɛ jɛkulu bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɛn min kan o kɔni ne fana b'o jaabi o tɛ se ka kɛ ka tila ka recommandation forte kɛ donc ne bolo an bɛ se k'an sigi n'o fila de soit a bɛ fɔ ko premier ministre plein pouvoir ka sigi soit u bɛ situation accepter ta u b'a fɔ k'u b'a observer u bɛ recommandation forte kɛ k'a fɔ premier ministre consensuel dɔ ka sigi gouvernement ka kɛ tan ka kɛ tan ka kɛ tan objectif fana ils vont u bɛ u sinsin o kan kosɛbɛ n'o ye délai kan k'a fɔ k'u sinsin o kan kosɛbɛ k'a fɔ gouvernement min n'a bɛna sigi ninnu fɛ sisan k'u jija cogo bɛɛ la a ka priorité des priorités u ka kɛ ka élection organiser ka bɛn février 2022 ma. ayiwa Jawara fɛn bɛ na kuma i ko sɔrɔsiw tun ka intention yɛrɛ yɛrɛ nin de ye hali ni dɔw bɛ k'a fɔ halisa k'a fɔ ko les militaires ko jusqu'à présent k'u m'u ka intention réelle fɔ mais est-ce que avec aujourd'hui Assimi kɛlen ka fanga ta déjà parce que 3 personnes mɔgɔ saba de fɛn kelen ne tun a tun ka gɛlɛn kosɛbɛ k'a fɔ k'u tun tɛ kari ɲɔgɔn na est-ce que aujourd'hui o t'a an bɔtɔ est-ce que Assimi ka fanga ta in o bɛ se k'an bɔ dingɛ kɔnɔ wa k'a fɔ k'ale kɛra président parce que kɛlɛ bɛɛ kun y'o de bon o bɛ se k'an bɔ dingɛ kɔnɔ comme a tɛ se k'an bɔ dingɛ kɔnɔ parce que faut que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ CNSP bɛ hali bi bien vrai qu'il y a yira la k'a fɔ k'u y'a ci a cira papier sanfɛ mais a bɛ yen nin waleya ninnu b'a yira an bɛɛ la ka jɛya k'a bɛ yen a cira papier de sanfɛ wa an b'o dɔn donc o bɛ yen quoi donc o mana kɛ yen o y'a dama pression de ye non seulement pression bɛ Assimi yɛrɛ kan oui pression bɛ Assimi fana yɛrɛ kan parce que n'i y'a ka kuma ninnu na i b'a dɔn k'a fɔ pression dɔ bɛ yen ka ɲɛsin ale yɛrɛ fana ma filanan ye min ye CEDEAO ka ɲɔgɔn ye bi dɔwɛrɛ tɛ ne kɔni ka hakilina na u bɛna ɲini gouvernement bɛna sigi jamana kɔnɔden bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ pour que an ka kisi mankan tɔɔrɔ ma parce que u ɲɛ bɛ ko in image la Sogɛli nalen dɔw b'a dɔn dɔw b'a yira k'a fɔ ko Sogɛli ma nommé fɔlɔ koyi non Sogɛli ko banna sa ala yɛrɛ bɛ se k'o bali n'o tɛ o kuma banna o ayiwa dɔw bɛ wulikajɔ kɛ bi olu fana bɛ ka fara ɲɔgɔn kan u ka fara ɲɔgɔn kan u bɛ fɛ ka wulikajɔ de fana kɛ mais CEDEAO kɔni bɛ min ɲini komi balimakɛ y'a fɔ cogoya min na ne ka hakilina la o de ye k'a fɔ gouvernement ka sigi jamana kɔnɔden bɛɛ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔna na wa k'a yira k'a fɔ élection ko délai min fɔra fɛn bɛɛ lajɛlen ka labɛn ka bɛn o ma mais nin bɛɛ ye fɛn ye fɛn min n'a tɛ se ka taa a tɛ se ka ɲɛ a tɛ se ka ɲɛ o a ka gɛlɛn CEDEAO k'a fɔ bi k'a bɛ embargo ta ka ɲɛsin a ma hali n'a sɔrɔla k'a fɔ u fakɔrɔba bɛ Faransi o kɔni bɛ ka pression kɛ parce que olu ka ale ka pression de bɛ ci fili passé ka taa courant di CEDEAO ma yen nɔ donc o courant sa mais a da don yɔrɔ bɛ Maliko la parce que a fana ye fɛn dɔ kɛ Maliko la o de ye problème ye o jɔn i b'u fakɔrɔba ma ayi mais ale da tɛ se ka bɔ a la o Faransi ye fɛn dɔ kɛ Maliko non non ale da tɛ se ka bɔ a la hali bi a ye kuma dɔ fɔ k'a fɔ ko ale y'a fɔ depuis tuma jan k'a fɔ ko a tɛ jamana dɛmɛ ko processus démocratique tɛ jamana min kɔnɔ mais ça veut dire qu'il faut avoir peur mais en réalité ni o ye nkalon kumaw de ye o nkalon kuma de don parce que n'i y'u ka réaction lajɛ bi 18 août u bɛ ka min fɔ bi o tun kan ka fɔ 18 août de la o oh mais 18 août aw ye formé sur 18 août là 18 août là aw ye non c'est la attention la différence du 18 août et aujourd'hui c'est que 18 août là on sait que c'était un mouvement populaire qui était en cours quel qu'en soit Alpha c'est vrai je suis d'accord quel qu'en soit Alpha je suis d'accord communauté internationale y'i jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la bi o tun kan ka kɛ kunun di oui mais est-ce que u jɔra jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la u jɔ kɛ bi u y'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la kɛ parce que u ye déclaration minnu kɛ n'i y'a lajɛ conseil de défense min kɛra o don ko maa caman y'i ka dusumakasa yira a la jamana caman de bɛ Union européenne yɛrɛ presque a bɛɛ y'i ka dusumakasa yira a la États-Unis kɔni o k'ale y'a ka ale tun b'a dɛmɛ mun k'an ye sɔrɔdasi kunda k'ale y'o jɔ bon maintenant 18 août la u y'o fɔ wa bon u tun y'a fɔ mais u tun ma fɛn bɛɛ tigɛ o ye fɛn dɔ de tigɛ u tun ma bɛɛ tigɛ merci Zéna o y'a bɛɛ tigɛ bon maintenant sisan ne kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn en réalité il va falloir que maliyɛnw ka wuli k'u jɔ parce que nin fɛn min filɛ nin ye n'an ma fɛɛrɛ ɲini nin na an bɛ san 100 kɛ ta foyi tɛ bɔ ɲininkali laban ye o la janni an ka don fɛn wɛrɛ kɔnɔ Salif i da donna k'a fɔ ko il faut que an ka fɛɛrɛ kɛ sɔrɔdasiw kan mais mun de bɛ se ka kɛ sa ka sɔrɔdasiw bɔ nin ko in na sinon an hakili b'a de 1968 sɔrɔdasiw y'u sen don administration kɔnɔ u ma bɔ fo bi mun de bɛ se ka kɛ bi que les militaires retournent dans les casernes plus que jamais ni mɔgɔ m'a fɔ que président i bɛ fini bila i bɛ kɛ comme ne cogo i bɛ postuler comme les autres o bɛ se ka kɛ cogo di sisan o bɛ se ka kɛ cogo min o daminɛ min na min mana kɛ exemple de don
o tigi ka kɛ exemple ye ça n'o ma kɛ exemple mi o de nana ni ye o dɔrɔn de na o dɔrɔn de nana ni o amadu y'a sɔrɔ u ye baliku u ye gariba ta ka d'u ma voilà nin kɛra foyi ma bɔ nin na nin kɛra foyi ma bɔ nin na donc a b'i inspiré kɛ Sisoko e ye journaliste ye ne ye journaliste ye e Sisoko ye ko dɔ kɛ yan fɛ ka ne bɛ bali min na e kɛra président ye yan fɛ donc ne sigilen ne b'a fɔ ja ne yɛrɛ bɛ se ka kɛ président ye mais ni a bɛ na n kɔnɔ quoi mais ni e Sisoko y'a kɛ ni e Sisoko ɲangira i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na k'e kɛ misali ye hali n'a jiginna ne kɔnɔ b'a fɔ min dara Sisoko kan n'u ye nin ɲɔgɔn da kan fo n buruju bɛɛ bɛ malo donc n t'a kɛ a bɛ daminɛ n'o de mais tant que on accepte tant que an bɛ tɛgɛrɛ fɔ tant que an b'a yira ko de ka d'an ye a bɛ continuer ça veut dire que nous population on a une velléité politique anw yɛrɛ de nɔ ye nin ni an ka ko labɛn ni an ka ko dilannen de ye ni maa o maa ye coup d'état kɛ maliyɛn t'a ɲini n'i y'a kɛ kun min na o mago foyi t'o la dɛ i ka coup d'état kɛ dɔrɔn an bɛ bɔ ka tɛgɛrɛ ça veut dire que ni fanga bɛnnen b'i ma quoi ni bɛ fanga la fɛn bɛɛ ɲuman sur bandaw jan'a ka bili fanga la minnu bɛ ka bɔ k'a buruja bi olu tun bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a ye Asimi fana kan ka bila kun na k'a fɔ a bɛ a tun b'a bolo n t'a dɔn fo club a bɛ parce que club ma ci fɔlɔ mais comme n'i bɔra fanga la Mali la bɔ i di ka fɛn bɛɛ ta Asimi fana kan k'a dɔn bi ko minnu bɛ tɛgɛrɛ fɔ a ye a kana bara la sini olu fana kana taa a fɔ a ma ko a mɔgɔlankolon a donna ta a bɔra ta sinon u bɛ ka rusuko kuma mun ni fɛn kuma fɔ ne mara ni minnu denmisɛnnin ninnu Sadio Kamara ni Modibo Kone ne mara n'olu bɛ rusu la dɔn ka tɛmɛ bandaw kan kelen fana u bɛ ka fɛn mun fɔ rusuko ni mɔgɔ baden bɛ rusuko kuma fɔ u t'a dɔn relation internationale là c'est compliqué il y a la coopération il y a la confrontation et la collaboration mɔgɔ b'a ɲɛna ko min don o tɛ rusu tɛna Mali kɔnɔ abada lezi n'a ka intérêt tɛ Mali kɔnɔ wa rusu ka intérêt ba o tɛ Mali kɔnɔ fɔlɔ o de y'a to o mana et puis accord défensif fana an ka se ka kan et de coopération militaire a bɛ Mali ni rusu ɲɔgɔn cɛ depuis 2019 o de y'a kurali de sɔgɔkɔrɔman tun bɛ yen a la kurakura 2019 ça veut dire que nous dire que on veut l'arrivée des Russes autres là c'est vraiment une diversion an bɛ taa Ali Badara fan fɛ an bɛ segin ka na sɔɔni Ali Badara. C'est le problème du Ali Badara. Ali Badara, il bolo am ta technicien fa, il bolo ele ma sɔɔni an bɛ segin ka na.